ayiwa aw minnu bɛ k'an lajɛ bi Mali kɔnɔ fo Mali kɔ ka Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan an b'a fɔ e na k'aw bisimila an ka ni débat in ka bi wulada in na donc an ka bi débat tɛna boli dɔ yɛrɛ ka Sidiki Jabate ka ko kɛta de don Sidiki ye ko min kɛ donc maliyɛndenw aw bɛɛ y'a ye ko kɛta n'a sɔrɔ ɲuman don walima ni ɲuman tɛ donc an balima mɔgɔ naani b'an bolo kɔrɔ yan nɔ olu bɛna dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna cɛ 2 ani muso 2 donc an b'a fɔ ɲɛna k'u tɔgɔ fɔ aw ɲɛna fɔlɔ aw k'u lamɛn sani an ka don débat yɛrɛ kɔnɔ an b'a daminɛ cɛw la wa walima musow de ne ba o ye tiɲɛ ye ne ba donc denba e k'i tɔgɔ fɔ ayi an ka daminɛ cɛ la fɔlɔ ba ye an ka daminɛ cɛ la ayi an ka daminɛ musow la okay an ka daminɛ musow la donc an ka bila sa no aw yɛrɛ y'a daminɛ cogo min na an ka kɛ ten tɔ e k'i tɔgɔ fɔ an ɲɛna o diyara ye ne tɔgɔ Amadu Gise moi je suis photographe moi c'est Chata Koulibaly je suis animatrice. Ok ne ba e dun o daga di la dɛ ne tɔgɔ Yuba Ɲamele ne artiste comédien réalisateur scénariste o bɛ ne tɔgɔ Jɛnɛba Ɲari ok o ɲɛna donc Sidiki ye ko min kɛ an bɛna débat kɛ o de kan Sidiki ye muso de bugɔ muso bonyafɛn de don ne fa e yɛrɛ bolo est-ce que muso Sidiki ye ko min kɛ muso la est-ce que a ko kɛta don a kan ka kɛ a e yɛrɛ bolo sisan i bɛ se k'i hakilina fɔ an ɲɛna ok alhamdulillah a diyara n ye hakilina fɔ bon komi mɔgɔ bɛɛ n'i ka idée don bɛɛ n'i ka hakilina fana don komi yɛrɛ ko ne ka hakilina ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni nin ye acte min kɛlen filɛ nin ye tan a ma ɲa bi a ma ɲa sini Sidiki élargi la de la sorte c'est pas bien fait mais n bɛ se ka fɔ parce que fɛn tɛ bi ko tɛ quoi ani sanko de don mɔgɔ yɛrɛ an ye rumeur minnu mɛn a ko la a ma kɛ an ɲɛna sa mais minnu mɛn a ko la fɛn ma kɛ bi a bɛ se san 1 san 2 ɲɔgɔn bɛɛ ma bon o ko kɛyɔrɔ la i ma se ka réaction min kɛ ko kɛyɔrɔ la ko tɛmɛnen kɔfɛ ka réaction dɔ kɛ o de ma ɲa kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ ma bɛn ne ma nin ko in na fiyewu Sidiki filɛ c'est un artiste malien m'a dɔn i kan ka Afrima dɔn Afrique concours sugu dɔw don Sidiki kelen mun nominé don catégorie 3 de la ni Sidiki y'a ta Sidiki de tɔgɔ y'a ta mais ni Sidiki y'a ta Mali de y'a ta o sababu la Sidiki bɔra ni acte in sababu Sidiki nominé len bɔra o 3 bɛɛ la bon et puis ko in ma déclenché wagati si la fo nomination nin kɛlen bon ne yɛrɛ t'a dɔn nin ko in a source ye min ye mais vraiment ko wɛrɛ b'a kɔrɔ sinon denni yɛrɛ ka hakilina tɛ nin ye cogo si la denni yɛrɛ ka hakilina tɛ denni bɛ ka jogonoma tintin de pour que a bɛ se ka cɛnni mako sa cogo min mais ne kɔni bɛ min fɔ vraiment Sidiki ye ko min kɛ ko kɛta tɛ mais n bɛ maliyɛn bɛɛ deli fangalamɔgɔ mɔgɔ min tɛ fanga o civil o bɛɛ fɛn fɛn bɛ k'i ye citoyen maliyɛn ne bɛ bɛɛ deli ne bɛ fɛ yafa ka kɛ Sidiki ma ko ɲuman tɛ dɛ mais ne kɔni bɛ fɛ yafa ka kɛ Sidiki ma o komi débat tɔ ka ca mais kuma ni tɔɲɔgɔn ne ba kuwa b'i bolo ok merci comme e yɛrɛ ko k'an bɛɛ ka hakilina de fɔ donc ne kɔni hakilina ye min ye tiɲɛ na Sidiki ye min kɛ a ma ɲa mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ rumeur bɛ k'a fɔ ko kɛra a bɛ san 2 san 3 bɔ n'i ye ko kɛ mɔgɔ la n'a ye san 10 kɛ ni preuve b'i bolo don min na n'i y'a preuve kɛ a bɛ i n'a fɔ a kɛra o don de an y'o kɛ dura la an y'o kalan kɛ o fɔra an ɲɛna donc Sidiki ye violence min kɛ den na mɔgɔ o mɔgɔ hali ni i tɛ hinɛ mais hali ni i tɛ makali n'i ye nin video in ye n'i ye nin image ye i b'a a bila i balima i dɔgɔnin ou bien i tanti quoi i b'a lajɛ i yɛrɛ la quoi ni yɛrɛ ye wolomuso ye ni nin kɛra i den na an ka maa si t'an yɛrɛ ka parti bɔ ye quoi an ka nin kɛ i balima dɔ ye i bila o place la i ka k'i sinji dɔ place peu importe maa si t'an ye min kɛ Sidiki la peu importe a kɛra san hakɛ min ce qu'il a fait c'est très mal donc pour que ka conseil di cɛ wɛrɛw ma minnu bɛ k'a kɛ il faut que Sidiki soit puni donc a bilala compétition na a bɛnna ni compétition ye peu importe quoi donc il faut une justice
ni nin kɛra san ni fana bɛna mɔgɔ wɛrɛw fana ladi k'i kɛra sari ye ma kɛ sari o ka dɔn k'a fɔ ko muso bɛ kan ka bonya de farafinna de don sɔnni nin ye tubabu ça c'est un crime mais ɲa komi Mali de don c'est que an kɔni bɛ deli de kɛ u ka lajɛ ni hakili sigi ye Sidiki minɛna tiɲɛ don mais u ka ko dan bolo parce que a ko bɛ ka taa cogoya min na yen a bɛ ka taa ka maliyɛnw yɛrɛ bolo da dɔw de ko ne ka hakilina ne ba Jɛnɛba e yɛrɛ bɛ se ka hakilina jumɛn fɔ an ye Sidiki ka ko kan a bɔra ka kuma min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan en fait a ko kan ka a ye droit ko kuma fɔ en fait i b'a dɔn ne bolo Mamasita t'a ka droit de dɔn mɔgɔ filɛ n'i ye kalan kɛ ka se degré dɔ ma o de la i b'i ka droit dɔn sinon depuis le début n'a sɔrɔ a tun b'a ka droit dɔn depuis a daminɛ a tun tɛ se tan tɔ bon a ko kan ka kuma bɔ Mamasita yɛrɛ ka yɔrɔ la an bɛɛ b'a kalama ka fɔ depuis bi tɛ mɔgɔ i b'i muso bugɔ muso bugɔ bɛ kɛ et tout hali an ka diinɛw la o bɛ kɛ mais degré sugu dɔw de bɛ yen nɔ o de ma fɔ en fait donc depuis o bugɔli cɛ b'i muso bugɔ depuis o bɛ Mali kɔnɔ ka ban justice ka ko n t'a dɔn a ko a gɛlɛya a tɛ gɛlɛya yen olu justice la quoi en fait parce que olu b'a fɔ k'a b'an fɛ yen ka ban ni comme a y'a fɔ cogo min na n'i taara jamana wɛrɛ ninnu na n'i ye ninnu kɛ o ye direct de en fait o yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali n'a sɔrɔ i kɛra mɔgɔ wɛrɛ de ye jamana wɛrɛ la an ka kɛ mɔgɔ min b'a yɛrɛ feere i ka ko de u ka maga cɛ dɔ ka na dɔrɔn e bɛ sirada de la dɛ ka e bugɔ dɔrɔn o ye bugɔli kɛ a kana kɛ bugɔli ye sa ka tɛgɛ fara i kun dɔrɔn o tɛgɛ fara n'i b'o o fɛn dɔn u tɛ sɔn ka kɛ quoi parce que c'est puni du coup comme a y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ la ni Sidiki punira cɛ wɛrɛw b'a dabila o ye tiɲɛ i m'a ye mais ni Sidiki ma puni halisa nin ko kelen a bɛ continuer ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la alors que c'est pas normal muso n'i yɛrɛ ko ko muso i y'a bɛɛ de fɔ quoi en fait parce que n'i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ ka bɔ muso de la du coup nin ko fasugu c'est inadmissible quoi en fait n bɛ kuma di kɔrɔma ayi kuma b'i bolo ne ba ne bɛ k'i lamɛn e yɛrɛ bolo sa Sidiki ye nin ko in min kɛ est-ce que ko kɛta don i b'a dɔn ne ba an kana ɲɔgɔn kɛ kuma na koyi an Maliyɛn muso dɔn parce que Sidiki ye ko min kɛ tiɲɛ na a ma ɲa dɛ nka Maliyɛn muso u baara ka taa sari nɔfɛ n'i tɔgɔ bɔlen don dɔrɔn i bɛ taa o de nɔfɛ n'i ma taa o nɔfɛ dɔrɔn Maliyɛn muso t'a dɔn k'ale ye variyɛri ye quoi kana sigi a ne ba i jɔ ayisa i jɔ ba ne ba i jɔ sa i jɔ ayisa i jɔ ba ye an ka ɲɔgɔn lamɛn ba ye a y'a ka kuma ka to la ne ta a y'a to ne ka kuma kɛ kɔrɔ ye i b'a dɔn n'i y'a fɔ ko Sidiki muso tɛ Sidiki sunkuru de don a sunkuru de Mamasita o a muso tɛ o an bɛ kuma fɔ de a muso tɛ a sunkuru de don i b'a dɔn fɛn dɔ don bi bi in na n'i bɛ taa muso nɔfɛ walahi ne ba n'i bɛ taa muso nɔfɛ n'i bɛ taa kuranɛjigi la muso b'a fɔ ko valeur t'i la o ye an Maliyɛn muso ye i bɛ muso min nɔfɛ i n'i kunna i bɛ taa ne ba Ala kama vraiment n bɛ fɛ an ka kɛ tan n'i kɔ don walahi a b'a fɔ ko yan tɛ misiri mɔgɔ ye non kan tɛ misiri kɔnɔ kana sigi kan tɛ misiri kɔnɔ wa an tɛ kuranɛjigi yɔrɔ la n'i ye muso min minɛ k'a dasi wala a b'a ko ne cɛ o ne cɛ latigɛ an bɛ kuma fɔ parce que Sidiki mun kɛ a ma ɲɛ parce que muso don violence sugu dɔ bɛ yen i kana kɛ muso la quoi bi bi in na n'i taara tubabu jamana kan n'i y'a kɛ tubabu muso dɔ la sisan non i t'a se fila o i bɛ si de kɛ kaso la o mais anw fɛ yan n'i taara ni nɔgɔya ye wala muso tɛ k'i fɛ muso tɛ k'i fɛ o e k'i jɔ sisan ne tɛ nɔgɔya muso t'i fɛ o a tɛ k'i fɛ o ne kɔni bɛ mun fɔ an balimamusow ɲɛna u k'a lajɛ mɔgɔ min b'u fɛ nugu na u ka t'o fɛ yen u ko kami mais mɔgɔ min t'i fɛ
Ayouba. Ni trop fa bi C'est comme si il était Massitan fait. Massitan fait. Ah, Mais seulement c'est quelqu'un il est brutal. Il est violent. Il faut que la violence, il faut que violence n'est pas gagner. Izo sa exemple tane la jo exemple tane jo exemple tane ka. Izo sa non mais izo sa jo exemple tane la. Ne mo ko sakomta mama stafi. Ko mi fait. Abi ne la jedo. Aba fo da we chenga che ala je i daburu feno do ta yi kungoro feno do tanto ayi no abo do fimo mais ala sur ne ko sare dun ana ko sare dun sar côté référence ça siri laje ce qui n'est pas le seul sar dans le monde ya siri binala na ma siri laje ya fa ane chama ne siri sa amta no na don ne ay amta no na donu wala différence wari amta no no ya fa ntogo mais ne togo be ne la dun ne fe min la mais si musu dawara le be na muso dawana be no muso dawana na mu kadwe mu kula mais watu mna asa watu na mesa watu mna be tu no fe me tu no fe watu mna me tu no fe unta tika kene no me tu no fe watu mna keta ko to tika fe no mais le gars sere do mna nu na fe no oh bon ne ma famille sisa ne tuna sa violence kula ne na famille kula wala ne na famille sa ayuba e bi fe ga fo ko sigi mi ye ko de nyana asa ne mo ko siri mu ngam nyano ne be mo fo malem muso nyina kwa malem muso la jesa mu bu fe e ka to fe ya fa mu bi ga uladi ka no ganu fu ne wo kana fo ko yante qur'an jigi wore yante misri wore ce n'est pas le sujet en fait ce n'est pas le sujet question est sinon on peut laisser en faux mais question est ay mu ke est-ce que anyena abeba ko ma Ayuba moi je peux te demander nous sommes Massitan kuye et musodi ou bien voilà ne ka la sisa Ayuba na so Ayuba Massitan kuye et c'est pas un parent à toi c'est pas ta fille c'est pas ta sœur mu ke jumeye ni ko la sisa exactement c'est ça Aïssa na musa kana fo ça c'est la question kana no kuma fo quoi ya fa Aïssa na musa ne pas ame deballa ya fa ko de kana fo de kana fo ni eta no nanu ne balma muso ye abi digina hina ka bo mais feno mi fele ko feno fo ka dakadi sinon an balma muso ta kalaje ne balma muso ta kalaje watumna tedo na ne balma muso no fe furula ama so no mo ne mata amu bo tembule a kamel mbole o to ka dasil munge mo ko police la ta ne be police la ta wala o kana ni law mais mo tra fe no gala ato fe o ora to mo ko fe no fo malem muso nyina kwa an ga laje doro ya fa mu bi fe i ka to fe Ayuba c'est pas ça le sujet c'est pas le ça le sujet antena boyan quoi c'est pas ça le sujet est que Sidiki Diabaté Massitan bro de la aya bro chura mina agressivement si c'est normal ou pas nous on soit ibalement de do ou bien ici ou bien x somo de do si n'a be ou bien na te be voilà ça peu importe ça oui ñoo do chura mina ezo so mo mara ke togo hina bi dusugulo une mala photo ni na togo ibe hineo bon Ayuba attendez ou bala ka foko photo ni tem Massitan fait voilà ne o fana me ko photo do ka foko photo ni tem Massitan photo do wala asa ina ko balom asa namsa ina ko balma ka photo mna fero ben njugoro quoi fero ba jugoro dafa fero ba jugoro Ayuba écoutez tribunal là avant-hier tribunal la artiste ba fe be Diabaté o Nsangare nunu ni fe no be kuma la ka Massitan tanti de deli mo fa mbaba la ka Massitan tanti de deli Massitan yere te ka se ga ye nyela ka fe be kuma fe OK muna adogolo no kumu so ko were de be quoi exactement parce que ni adogolo de c'est la bourou fe do ko no ka kuma fo sino a fele lo a jenaba debare do ni fana bi min do bi se ko fana fanya ni bi min do ko fanya na awo donc anti galondige ko lo o yere be ba do ko mi keme ka mali labo keme ka dien fambe yere labo febe ba kalama donc ami febe mi kalama mais fe ka deba ko de ka o ko so u ba ka deni yere dogo mogo la deni yere te ka ye OK moi j'ai une ka kuma ni ne ko maro ni deni yene do fo ni Sidiki fila kana maison d'arrêt la to comme na neta ni jugement ko na boala sisa ko atsenga ta jugement ke deni mi songa ta jugement ro jagu ay parce que crime ke na le la o jagu ay afa ye no so no te ko ama jamana mi ngono anga na fo ka meta ka loi fa fe folo ko ame folo yere fi na ko fo ka be ne wi ko be OK ouais baro mo bora ka kuma
mɔgɔkɔrɔbaw bɔra ka kuma mɔgɔbaw fɛnɛ de don minnu ka sariya bɛ sirigi ta ɲɛ exemple Musangare n bɛ se k'a fɔ depuis sirigi ma kɛ sirigi ye depuis a ma bange yɛrɛ Musangare star ye Ablaye Jabate tous les Jabate là u ye musow ye o cɛw ye o u bɛɛ kuma na u bɛɛ de bɔra ka taa kuma nin na bɛɛ bɛ ka delili de kɛ parce que ne yɛrɛ y'o video dɔw ye Mali la yan an bɛɛ b'a dɔn ni ko kɛra fɛn min man ɲa o de la ka kɛ min tɛ nin si ye kojugu min ka fɔ de la Mali la fɔlɔ hali an ka juge b'o fɔ juge kiiritigɛyɔrɔ la n'u ye loi ta ka na ni loi da n'u m'a ɲɛ sɔrɔ o kɔnɔ u bɛna n'an yɛrɛ ka laadaw de ye an fɛ yen yanni loi in ka na an tun bɛ nin ko suguw ɲɛnabɔ cogo di fo ka bɛn de bɛ k'a la ni mɔgɔw sɔrɔla mɔgɔ minnu dalakan lasanuyalen don olu kumana a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka t'olu ta ou bien hali n'a tɛ t'olu ta la mais a kan ka pini cogo min na ko kɔni kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten i y'a faamu ne kɔni bon komi a ko kɛra star ko don et puis a yɛrɛ et puis a carina fɛn min yɛrɛ kan nin t'an ka fɛn ye connexion t'an ka fɛn ye an ta tɛ o mɔgɔw ka réseau de don maliyɛn ka réseau tɛ Facebook tɛ Mali ta ye mais a carina o de ka diɲɛ bɛɛ y'a ye o de sababu diɲɛ bɛɛ y'a ye o kan acte bɛɛ bɛ ka ta ka fɔ o de kosɔn juge o mɔgɔ fɛn fɛn nana bɛɛ bɛ k'i ka acte ta k'a fɔ i ye fɛn min ye de i y'a ye Facebook sanfɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ nin t'a ye nin tɛ nin photo ye nin tɛ nin dennin ye mɔgɔ minnu b'a dɔn olu b'a fɔ ko nin tɛ ko nin t'a ye mɔgɔ kuma cayara quoi mais u tun ka mɔgɔkɔrɔbaw lamɛn k'a ko kɛ amiablement o tun ka di hali ni punition de tun bɛ bɔgɔ la mais ka kɛ tan fo ka taa se bɛɛ de mago sara bɛɛ mago sara jamana filɛ a ka artiste ye jamana de ta ye exactement i b'a faamu artiste ye jamana de ta ye artiste ye jamana ta ye tiɲɛ artiste ye jamana ta ye dɛ i kana ɲuman yɛrɛ kɛ yɛrɛ mais ni kɔni quand tu es célèbre la diɲɛ bɛɛ b'i dɔn disque platine de bɛ tun bɛ Siriki bolo disque platine a ka âge la ka sɔrɔ a ma 30 ans yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ est ce que Mali la mɔgɔ bɛ yen yan ne ma dala n'a star artiste yɛrɛ bɛ yen ko min delila ka sɔrɔ Siriki ka âge la a tɛ yen bon a kun bɛ ka don o trophée sugu wɛrɛw de tun bɛ na ale tuguni bon i b'a dɔn mɔgɔ kan k'i yɛrɛ de jɔrɔ quoi sinon Siriki dɔrɔn tɛ jɔrɔ an bɛɛ kan k'an faso de jɔ faso tɔgɔ de ye nin ye quoi o ye tiɲɛ i m'a faamu wa mais ne kɔni fɛ kɔni ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ne ɲɛna dɛ ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ tan quoi wallahi a bɛ se ka ko kɛra min ka jugu ne nin ye mais denmisɛnninya la tan a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Amadou, tout compte fait comme on va faire comme la personne est au-dessus de la loi donc ni Mamacita ko tiɲɛ yɛrɛ la ko min kɛra f'a ka puni a ka sɔn a ma hali n'a sɔrɔ o bɔra ka kuma de est-ce que o bɛna dennin ka blessure cicatriser ou bien k'a bɔ yen yɛrɛ pepewu o tɛ se ka kɛ o jugu mais mun b'a dusu suma n'o kɛra o t'a bannen ya a banna c'est tout moi quand même je pense que hali ni tiɲɛ tɛ kuma in ye mais il y a des vocales et des trucs qui montrent que Siriki Jabate voix de don. Et il le dit très bien dans le vocal que je ne regrette rien. Et je ne regretterai rien aussi. Donc, il dit avec une certaine arrogance. Exactement. Il dit avec une certaine arrogance. Ani moye ko ke mogola. Banchogo de bala. Ni ko ke mogola. Ana ye frali ko de ke mogola. Mais fo chogo de bala. Ni a fo chogo da ba ti dusu sma ko sora. Ima warda ma fo idama. Mais adamadi fɛn bɛɛ fɔ cogo de quoi i bɛ fɛn dɔ kɛ mɔgɔ la tu l'envoies les photos et puis tu lui dis que je ne regrette rien an n'o sɔrɔ fana de en plus il a dit que c'était des mensonges mais pourquoi depuis attends Ayuba s'il te plaît je pense Ayuba e k'i jɔ fɔlɔ e k'i jɔ mɔgɔ tɛ se ka nkalon tɛ se ka tigɛ ko diɲɛ bɛɛ ka wuli ka Mamacita deli kɔsɔrɔ ka Mamacita tanti deli kɔsɔrɔ tiɲɛ tɛ quoi non sɔrɔ nkalon de kun don mɔgɔ ni sariba ninnu mɔgɔ dɔw da donna nin ko in na moi je savais même pas ko kun da don ko fasugu la quoi donc il y a des stars mɔgɔbaw minnu da don nin ko in na minnu ye Mamacita deli o bɛɛ tɛ se ka kɛ nkalon kan quoi o bɛɛ tɛ se ka kɛ nkalon kan si c'était faux n'o sɔrɔ jeune fɛn de kun don quoi baiser dɔ de kun don n t'u da don a la yɛrɛ u b'a fɔ nin ye manamana ko mais n'i y'a ye a sera nin degré ma c'est que c'est du sérieux exactement que ça soit vrai ou faux là il y a une vérité qui se trouve Aïssa ne ba e ma fɔ galo na mais galo dɔ ye tiɲɛ ye n'i ye nkalon tigɛ na mais n'i ye nkalon dɔ tigɛ kɛ adamaden kan i y'a fɔ yan'a ka bɔ nkalon a ma nɔgɔn dɛ ale ka fɛn fɔ ko mɔgɔbaw bɔra ka kuma tan tɔ ko kuma nana réalité la k'a nana tiɲɛ na i y'a fɔ nkalon dɔ bɛ i bɛ bɔ ka kuma mais vocal tɛ nkalon tigɛ i bɛ bɔ ka kuma mais vocal tɛ nkalon tigɛ i b'a dɔn fɛn ni nkalon dɔ nana sira dɔ kan i b'a ko tiɲɛ don Aïssa mais vocal tɛ nkalon tigɛ ni e kuma ka taara ni e kuma
Siriki mɔgɔ ba don Jawa bɛ wuli ka kuma a bɛ wuli ka kuma Jawa mɔgɔbaw bɛ wuli ka kuma Siriki place la k'a fɔ ka Mama Sita dili ka kɛ tan e wɔrɔ fɛn dɔ don Mama Sita dingɛ dɔ de sen y'a fɔ dingɛ taara ka bolo da de mana ni ye yɛlɛla YouTube sanfɛ a balimamuso de wulila ka kuma Siriki balimamuso de wulila ka kuma y'a fɔ u ka kuma kɔnɔna na o ko Mama Sita dingɛ dɔ sen y'a fɔ a tɛ se dingɛ mun kɔrɔ parce que fɛn dɔ don ka kuma jate sa excuse-moi du fait d'avoir les galons tigɛ elle dit qu'elle ne connaît ko olu tɛ maa si tan dɔn mais Dabi a confirmé k'a fɔ denw dɔ kɛra Siriki maa si tan de caféji tila mɔgɔw la sogo quoi ils se connaissent très bien ils se connaissent très bien an ka exemple ta dɔ la sisan n'o y'a sɔrɔ o y'a sunkuru minɛ k'a bugɔ y'a mɛn fɛn t'e kun sunkuru bɛ se ka taa a plaint yan mais Allah ma taa mais ça me le message mais a tɛ se ka taa plaint a tɛ se ka taa plaint a mana kɛ ɲɔgɔn ma n'a kɔni n'i ye nin sugu k'a la fɛn kana kɛ ne kun ne k'a kɛ ka tila k'a publier ta diɲɛ k'a ye a bɛ taa plaint dɛ n'a taara plaint problème bɛ bɔ a la dɛ tu veux ɲinɛ min kɔ quoi toi tu n'as pas fait le droit tu as été à l'école tu es instruit pour ça quoi on y fait mɔgɔ nana de 1 i b'a dɔn ko ONU Femmes mɔgɔ bɛ nin ko in fana na ONU Femmes mɔgɔ nana u bɛ ka musow ka fɛn de défend je vous rappelle muso u kun bɛnna den dɔ kan ils avaient violé une fille cɛmani 4 tu te rappelles de ce moment u ye a cɛmani 4 minɛ cɛmani 1 fa kun ma wuli k'a bɛ plaint mais mun n'a minɛna n'a kun danna mɔgɔw ka Mali ka fɛn ma bi bi na n'an ye ko bɛɛ to ko sigafɛ o de bɛ ka mɔgɔ caman ja farinya ko dɔ la bi bi na dɔw bɛ k'u furumuso faga parce que n'a fagara an bɛ tila ka sigi ka fɔ k'a bɛ ban sinon n'a kun fɔra ko n'i ye mɔgɔ faga i bɛ faga nɔgɔya ça ma sɔn fagali banna awon ba mais an ye caman ye cɛ de ta ka ca ni muso ye cɛ bɛ min kɛ jamana in kɔnɔ yan muso fana b'a kɛ tu vois maintenant donc c'est que je veux dire que ONU Femmes mɔgɔ nana walasa fɔlɔ la violence sugu bɛɛ tun bɛ kɛ muso la parce que a kuma fɔ yɔrɔ t'u bolo u t'a dɔn u b'a ɲɛfɔ yɔrɔ min na ko dɔ bɛ k'i la yɛrɛ i yɛrɛ t'a dɔn genre dɔw bɛ bɔ k'i bugɔ Siriki ka nin lajɛba in Siriki ye nin kɛ parce qu'il est star foyi tun tɛ bɔ a la parce que avec l'arrogance qu'il dit o kɔrɔ ye n ye star de ye hali ni ne ye ko wɛrɛ k'i la min tɛ nin foyi tɛ bɔ a la fo de ka yira hadamadenw na k'a fɔ k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kana ko k'a la k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ a la quoi il faut que punition ka yira mɔgɔ la de bi bi na n'i ye violence sugu de kɛ a kɛra cɛ o a kɛra muso ye i bɛ ɲangiri de kɔ o de ka yira mɔgɔw la de quoi Siriki ye nin kɛ ni foyi ma bɔ nin na bilahi a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kɛ a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ bɛ kɛ mais nin bɛna kɛ preuve ye sinon Siriki minɛna a ma diya ne yɛrɛ o parce que c'est le Siriki représente le Mali en Côte d'Ivoire ni Ivoiriens bɛ ka wuli bi ka kuma sugu bɛɛ fɔ c'est à cause de ça parce que u ye jogo de fɔ Siriki ma min mɔgɔ ye min démenti i ma exemple de Bordeaux bɔra ka kuma bɛ fɔ de Bordeaux k'ale ye nin fɔ k'ale y'a fɔ ko Siriki man ɲi ko mais ko mɔgɔ tun bɛna ye à la fin Iba ka kɛlɛ filɛ nin ye Iba ka ko kɛra yan a ye Iba muso loger yan mɔgɔ ye Iba nɛni ka fɛn bɛɛ kɛ mais bibi na dun qu'est-ce qu'il peut dire donc c'est quelque chose à dire en yɛrɛ la parce que bibi na ni kuma in kɛlen no actualité diɲɛ bɛɛ Mali de tɔgɔ bɛ ka fɔ mais il faut que ça s'arrête aussi ni nin fana ma kɛ a tɛ dabila parce que saru bɛna bila u kunna ne ye n jaabi muso bugɔ ka ko bɛɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la tu vois il faut k'o de ka yira mɔgɔ la quoi n'i ye sari ye e ye sari ye fɛn kelen dɔrɔn de b'an bɔ ɲɔgɔn na seulement i bɛ kuma dɔ de fɔ i bɛ dɔnkili dɔ de da ne tɛ se ka min da donc diyagoya don n'i ka conseil n'i ka fɛn min ne bɛ taa ka t'i soutenir ka taa wari sara ka don k'i lajɛ o de bɛ kɛ sari sinon i bɛ dumuni kɛ n bɛ dumuni kɛ i bɛ taa ɲɛgɛn na mɛ différence foyi tɛ sari ni mɔgɔ tɔw cɛ o tɛ se k'e permettre k'e b'i mɔgɔ ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ ni dusu t'i la fo n'i ye excitation i tɛ se ka mɔgɔ bugɔ tan non ne t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma ka mɔgɔ bugɔ tan mais en fait moi j'ai entendu que et puis c'est pas sa première fois. Exactement. C'est pas sa première. Il y a plusieurs témoins qui disent que c'est pas la première fois de Siriki. Follow. Non, je parle pas de la fille, je parle pas de Massi dans tous les femmes qui avaient Siriki avec qui sortent les femmes. Soit tout la tchao là. Ah mais tumani tɔgɔma bɛ ɲɔgɔn dɔn i b'a fɔ a tiɲɛ fɔlɔ tɛ ne ka bugɔ wa a b'u fɛ a b'u mɔɛ i b'a dɔn dɔgɔninw don wa kɔrɔmuso la min bɔra ka kuma fɔ ta k'olu t'a dɔn a filila o a yɛrɛ y'a dɔn ale ye nkalon tigɛ mais a tilala ka justifier fana denni logelen don Siriki bolo yɛrɛ de o fɔra a b'a ka loyer sara a b'a ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ mais a fɔra ko denni ye Guinéen a bɛ san joli bɔ ou bien mais Malien don a wolola Mali la yan parce que ni wolola yɔrɔ min na e y'o ye n ka ye a wolola Mali la ka bɔ yan mais a ka mɔgɔkɔrɔbaw de ye Guinéens ye denni fa yɛrɛ bɔra ka kuma kɔsa in na ko denni fa bɔra ka kuma
den fa bɔra ka kuma c'est pas parce que mɔgɔ filɛ hali ni ye diɲɛ di muso ma n'i ye nin kala i ye fu de kɛ parce que i ye fɛn min d'a ma Ala t'o considérer bilen Ala ye muso n'a ka muso bonya cɛ tɛ se ka nin kɛ adamaden cɛ i tɛ se ka nin kɛ muso la ko i bɛ sa kɔsɔn Ala m'i lebu ayi ni Ala fana tun b'a kɛ Ala ko k'o ye nkalon ye sa i tɛ se ka nin kɛ muso la Ala ye muso bonya cogoya min na ko cɛ e ka nin kɛ muso la ka muso lebu ta k'Ala k'e to fo ka t'e sa ko Ala m'i lebu ayi o tuma Ala ko ye nkalon ye o tun tɛ se ka il fallait ça quoi ni fɛn de i b'a dɔn ko nin fɛn yɛrɛ ni yɛrɛ ka ɲi Sidiki ma fɔlɔ du fait que Ala ye a lebu ta kabi ɲɛ o yɛrɛ ɲana ma ayi ni Sidiki bɔra nin na kɛ k'a ye muso yɛrɛ furu a tɛ nin ɲɔgɔn na mais ne Sidiki ma ni kuma kɛ hali ni Sidiki kun ye muso furu a kun b'a muso bugɔ ne ni kuma tɛ a kuma bugɔ a b'a fɔ foyi tɛ bɔ a la a kuma bugɔ il prend du plaisir en frappant les femmes Arafat la Arafat ka vidéo dɔ la a tun bɛ ka n tɔrɔ u kɛlɛ dɔ de kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka fɔ a ka vidéo kɔnɔ ko mɔgɔ min ko il prend du plaisir à frapper les femmes du coup est-ce que o ko ye bi ko ye tiɲɛ tɛ bi ko ye et puis a bɛ ka sen na Arafat senɔ min kan Debordé de fɔ ko Debordé ko kabi Arafat tuura Sidiki ko Arafat tiɲɛna Arafat donna muso bugɔ ni mana kow la Arafat kun t'o kɛ a Arafat tun bɛ muso bugɔ dɛ mais ka buteliw ta ka ci musow kunna ka fɛnw mana Sidiki b'o kɛ de ayi Arafat na misa ne ba o kuma wɛrɛ de y'a fɔ na misa o donnen ko wɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ busan de Debordé tɛ se ka fɔ ko na misa Debordé tɛ se ka fɔ ko Sidiki bɛ kɛta ale b'o min fɔ Arafat a vrai n bɛ se ka fɔ ko Sidiki ye nin parti fana ye Arafat de la n bɛ se o fana fɔ a kana fɔ ko tantôt Arafat kari don ka ko bɛɛ kɛ o a kana ko bɛɛ kɛ o n bɛ se k'o ale de Sidiki bolo don n bɛ se k'o ale de Sidiki bolo don n bɛ se k'o de fɔ Sidiki ta ma daminɛ bi Sidiki ta ma daminɛ bi oui Arafat ye ko kɛ Côte d'Ivoire min ka jugu ni Arafat ye mɔgɔ ta a banna k'a faga foyi ma bɔ a la voilà a banna a ma sɔn ka jɔ yɛrɛ wa o ni Sidiki de tun bɛ tan kelen y'o la dɛ Côte d'Ivoire ni Mali tɛ kelen ye dɛ ni ale ɲinɛ o de kɔ Arafat bɛ cogo min na Côte d'Ivoire o ni Sidiki bɛ cogo min na yan i b'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ i mana nɛgɛ cogo kelen kɔni tɛ kelen tɛ awɔ Debordé ta ye kuma wɛrɛ de o ta ye kuma wɛrɛ de sinon hali Arafat ye nin kɛ plainte tun bɛ Arafat kama o Ahmed Bagayogo de ye Arafat suta a don o y'a sɔrɔ ne bɛ Abidjan Arafat taalen Faransi a nana ye direct bɔ Ahmed Bagayogo de fɛ parce que u tun bɛna minɛ k'a datugu Ahmed Bagayogo de ɲɛ fana mɔgɔ filɛ i tɛ mɔgɔ n'i ye mɔgɔ ye ka jama ka fa a hakili bɛ fɛn dɔ de la ka na siga o la dɛ mɔgɔ tɛ jama kan hali circulation na i bɛ dɔw ye kafa ni yaada la u bɛ mobili kɔnɔ ka na siga parce que u b'a dɔn ko n'i ser'u ma fɛn dɔ de b'u kɔ min bɛ se k'i datugu kosɔn hali kuma ma k'a la ne yɛrɛ ye kuma mɛn ko i bɛ ka Karimu de tun bɛ Sidiki fana ta kɔ mais nin ko in kɛra a mɛnna ko in kun lawulila koyi mais Sidiki Karimu n'a ka mɔgɔw de u kun y'a ko datugu voilà mais olu bɛ min olu tɛ sisan nɔ o de don an bɛ ka taa i b'a dɔn i bɛ tiɲɛni kɛ an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ se ka maliyɛn an bɛ farafinna muso bɛɛ deli ka maliyɛn muso bɛɛ deli kɛrɛnkɛrɛnnenya Masitan an b'a deli la ka ko in lajɛ ni hakili la Masitan tanti yɛrɛ an b'ale de deli sinon ko in fɛn de ni mɔgɔ n'i y'a da i yɛrɛ ma a tɛ bɛn adamaden mɔgɔ si ma kana kɛ muso yɛrɛ kɛ cɛ ye i denmuso n'i ka kɛ i denmuso la i ka réaction bɛ kɛ mun ye i b'i da est-ce que i bɛ se ka sunɔgɔ ne ye image ye don fɔlɔ min na a kɛra i n'a fɔ k'a kɛra ne yɛrɛ de a binna la parce que Masitan yɛrɛ bɔ a la sa ni k'i balima dɔ ye sa i proche yɛrɛ dɔrɔn i balima tɛ i proche dɔ i terimuso dɔ a bɛ min k'i la mɔgɔ tɛ se k'i to yɛrɛma cɛ ka nin kɛ muso la hali ne balimakɛ n'i ye nin kɛ muso la ne ɲɛna bilahi ne yɛrɛ bɛ i convoqué a y'a jɔ kuma bɛ Ayuba bolo Ayuba bɛ fɛ ka dɔ fɔ Ayuba e y'i ta ɲɛfɔ ayi mɔgɔ tɛ ka kuma sɔrɔ kuma kɛra muso ta ye dɛ e ka i ta ɲɛfɔ e b'a dɔn problème min na i y'a fɔ ne ba Sara ma nɔgɔ y'a fɔ parce que an bɛ Sara fɔ an da la sɔrɔ ka sɔrɔ an tɛ s'a kɔrɔ quoi y'a mɛn fɛn dɔ don an b'a lajɛ nin bɛ taa cogo min na an bɛ a lajɛ Maman-Sita de deli parce que hali nin bɛ ka fɔ cogo min na ko fɛnw bɔ la artiste tɔw bɔ la ka delili kɛ u ka droit dɔw ye o u bɛ bɔ de o u bɛ bɔ ka delili kɛ o parce que artiste nɔgɔ de fɛnɛ tantɔ o yɛlɛ ni état sugu la n'o fɛnɛ an bɛ bɔ ka delili kɛ an kɔni mun fɔ Maman-Sita kɔni ɲɛnɛ parce que vidéo hali la kɛra cogo hali maa n'i ye kafiri ye i y'a fɔ n'i ye vidéo in lajɛ ɲinɛ fitinin dɔ bɛ n'i kɔnɔ i dusuku la parce que vidéo in tɛ se ka lajɛ ko fila kɛ ni ji ma ci ɲɛ kan i y'a fɔ tiɲɛ don o tiɲɛ tɛ o an kɔni b'a lajɛ cogo min na ka Maman-Sita a tanti k'a deli an ka artiste min bɛ wo la a ka lajɛ k'a bɔ k'a di an ma o de b'a lajɛ k'an nisɔndiya i y'a fɔ parce que n'i ye
lajɛ yɛrɛ muso na jɔn an ka jarabi furakɛ ayi jɔn an ka jarabi furakɛ mais ayi kuma dɔ fɔ jarabi ko aw bɛ ka tiɲɛ de fɔ i b'a dɔn aw tɛ ka tiɲɛ fɔ koyi ayi an bɛ ka tiɲɛ de fɔ Amadu taa yɔrɔ dɔ la a bɛ tiɲɛ dɛ Amadu Siriki a ma taa Siriki ma taa fɛ yen dɛ ale de wulila ka Siriki sɛgɛrɛ non ale de wulila ka Siriki sɛgɛrɛ ils étaient ensemble et Siriki y'a logé k'a ils nourrir étaient ensemble oh mano ani Siriki ye ɲɔgɔn na cogo di aw b'o ɲɛdɔn mais n'u ma première rencontre n b'a f'i ye ni Ala n'a kira cɛ Et alors, tu sais qu'on doit ça. Non, tu ne peux pas le savoir. Non. Et puis je vais te dire une chose. Ko, moi de ka fɔ. Unyata na wari de ye quoi. Unyata na. Non, ni juge bɛ na ni jugement kɛ. O kara malien musomanninw fana n'a fɔra musomannin muso ko tɛ dɛ. musomanninw aw tulo b'a la ko wari de ka di aw ye. n'a sɔrɔ a tun b'a fɛ yen nɔ. donc wari de ye nin se Mama Sita ma. fa tun tɛ artiste ninnu si la k'u bɛ taa delili kɛ. wari de ye nin se Mama Sita ma. Siriki ka wuli ka taa fo Mama Sita ninnu fɛ yen. ka taa ni artiste sugu kɛ. Artiste foyi tun tɛ sɔn ka hali da don a kuma la n'i da don a kuma la dɛ bɛ wuli nɔfɛ. mais a taara cɛnin fɛ yen de cɛnin y'a ta de. San kelen tɛ san joli ta a bɛ 5 ans 6 ans ɲɔgɔn bɔ. Cɛnin ka taga diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye. Amadu. I y'a faamu wa. On me dit ça. Je vais vous demander une chose. Amadu, an ka débat. Je vais te dire une chose. Ok. U bɛɛ de fara ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ de mina ɲɔgɔn fɛ u fila bɛɛ mina ɲɔgɔn fɛ. Amadu, an kana se n'a ye. Et toi ça. Moi je vais te poser une question. A taara fɛ yen. an ka kuma kɛ kelen kelen sa an ka kuma kɛ kelen kelen. Ako parce que mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko Mama Sita tɛ malo ko Siriki ye Mama Sita loger appartement na ka appartement ta yen pendant 7 ans a b'a sara k'a loger k'a nourrir o tuma na Mama Sita ba min Mama Sita wolo b'a yɛrɛ faga. Exactement. Munna o ma o k'a ye. Parce que a y'a loger k'a nourrir a b'a yɛrɛ faga. Non, écoutez-moi. Bigani. Wala ni référence de. Bigani. Fa min y'a wolo han. Mɔgɔ fa Ka bɔ bi. Guinée yan fan fɛ ka se yan o de kan k'i jɔ n'a ye de fo ka taa se a furula don min na mais n'o ma se k'o kɛ 7 ans Mais san 7. elle lui faisait un plaisir aussi. non mais ça Siriki m'a logé fou là le plaisir de kɛ Siriki. ne k'e ta k'e loger n fɛ yen yama ka appartement ta ka di e ma n bɛ e dumuni n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n bɛ wari ayisa ne ma wari bɛna nin ko don ne ba yama ne k'e ta k'e dumuni ka fɛn bɛɛ kɛ e bɛ ne ka bila la I b'a ka bila la dɛ. yama e bɛ ne ka bila la o. awɔ Mais ça ne pas le droit de me traiter de cette manière. Ayuba Mais délai Ayuba. hali ni Siriki kun y'a bila sit'o ko tɛ Mali sit'o ko tɛ Ni Mali. sariya tɛ hali Siriki tɛ muso sɔrɔ. Bɛɛ ka ɲi. Mais je le jure. Walayi bila o bali. Jumɛn de bɛ Siriki gagner aw fila mɔgɔ. n'a bɛ sa ayisa Mɔgɔ si ye. mɔgɔ si ma ye mɔgɔ si ye. I ma ni mɔgɔ si ye. Mɔgɔ kelen ni mɔgɔ ye dɛ. Non, Mɔgɔ kelen ni mɔgɔ ye. Jɛnɛba b'a f'i ɲɛna han. Muso bɛ mɔgɔ bolo. Siriki su ka wusa n'u ɲɛnama ye. a banna. O musow ka ɲi ni Mama Sita in ye. awɔ. Piwu. Oh voilà. An sɔnna o ma o. A bɛ fɛn Mɔgɔ b'a fɔ ko nkalon. An sɔnna o ma o. Mais an ko de ko ne ko de ko. Mama Sita yɛrɛ de nana Siriki fɛ k'a bɛ Siriki fɛ wa. A ɲininka dɛ a kɛra ɲɛna. Amadu an kana se sa an kana an ka débat. Amadu an kana. ne bɛ sa i tutu karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ fɛ yen yama ka loger i ka appartement na ka kila ka bila glace sanfɛ san joli a bɛ fɛ sa n'a ti fɛ a bɛ to ka min fɛ. Ayisa a bɛ fɔ ko Siriki t'a fɛ koyi. mais Ayuba an ye e bila nin yɔrɔ la o ni e ye nin kɛ muso la a sera e ka muso ayisa ne bɛ sa ayi ne bɛ ka n balimakɛ de ka sɔn kuma sɔn ji la. ne b'a dɔn an balimamuso u k'a lajɛ sa u k'a lajɛ ya o fɛn dɔ don u ka tugu mɔgɔ kɔ i y'a fɔ wa mɔgɔw b'u fɛ sa. S'il vous plaît, ça te comme Siriki kun t'a fɛ dɛ u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Bon m'a fɔ cogo. Mais Siriki est sur il est maso. Faut maso il faut la punition de kaka là. Tu as dit comment kun t'a fɛ 7 avec quelqu'un c'est que tu l'aimes. Ça ne me ça. Ici la sa wolo blague ni mɔgɔ de k'i tigi fɛ. An kana taa yen sa. An ka continuer an ka débat kɔnɔ parce que an bɛ ka bɔ débat kɔnɔ. Ayisa non ni bɛ mɔgɔ fɛ. Ayi olu bɛ ka bɔ débat kɔnɔ. Ayisa ni bɛ mɔgɔ fɛ Ayisa i jɔ sa ne ba ne ba an ka taa kuma dɔn dɔn. Ni bɛ mɔgɔ fɛ n'i bɛ mɔgɔ fɛ walahi i t'a maltraiter k'a kɛ tan. a ma nɔgɔn kɔni. N'i b'a mɔgɔ fɛ i t'a maltraiter k'a kɛ tan. mun de ye Siriki bila nin na kɛ nin kɛ. San 7 bɛ ɲɔgɔn fɛ. Siriki falen tuma de la wa walima a ye dɔrɔgu de ta wa kɛ nin kɛ. n t'a dɔn dɔrɔgu de wa duuru. ɲɛnɛ mɔgɔ tɛ se ka nin fana kɛ k'a sɔrɔ i ma fɛn dɔ ta o. o de tun bɛ wale fɔ wa sariya ma nɔgɔ i ka sariya sɔrɔ sariya ka k'i kan ni hakili ye ni hakili t'i la dɔrɔn ni sariya b'i la dɔrɔn o sariya ye fu de. Mais o kuma de bɛ ka fɔ quoi Ayuba i yɛrɛ filɛ k'i yɛrɛ répondre ye. Kuma de bɛ ka fɔ quoi sariya bɛ Siriki la a ma ta ni hakili ye parce que a y'a sɔrɔ k'a to niveau min na quoi il ne le savait pas. An ka taga ni Ayuba ka kuma ye. An ka Siriki bɔ sariya la. An ka Mama Sita an k'u kɛ personne ordinaire ye. Ni est-ce
que e yɛrɛ bolo a kun kan ka nin k'a la an ka n'u kɛ star e bɛ sɔn ka nin kɛ muso la Ayuba ne kelen ka video ninnu ye ne denni kɛ n yɛrɛ de Ayuba e bɛ sɔn ka nin kɛ muso la ne ba ne dusu tɛ suma ne ba ne ka kuma kɔnɔ ne y'a kuma fɔ ne y'a fɔ yan nɔ ne ka kuma kɔnɔ ne ka siri ye mun kɛ c'est un exemple mais les autres quoi exactement cɛ b'i bugɔko kelen bugɔko fila ni i munɛ kita on a dit i bi dɔ wɛrɛ de nɔfɛ loge nourri de o tɛ référence ça e ko k'a ba a yɔrɔ baw kuma Aïssa. yɛrɛ la parents de Attends, je vais vous dire une chose. Le premier est que les parents de Siriki savaient très bien que Siriki frappait les filles violemment. exactement Parce que en plus ses parents savaient tout. Pourquoi amener n'a pas de problème sur il faut bien écouter. Abba quand amener. Pourquoi? Parce que Denis m'était avortement. Cette fois. John Batarabla. Tu n'as pas non non on n'a pas dit 11 fois, on a dit 7 fois. Rectification. Même cette fois Moi, avortement que plus de 7 fois. plus de 7 fois. Kana siga la yɛrɛ avortement kuma Siriki ba fana nɔ bɛ ko in na dɛ Jɛnɛba e bɛ se ka tugu i denkɛ ka furu kɔ ka Ayuba s'il te plaît ne ba elle n'est pas la seule en fait Il y a kuma bɛ me fo ni i kɔnɔ ta i b'a avorter de wa i bɛ bugɔ je vais te dire quelque chose Ayuba e jogo bɛ jogo la e parents b'a dɔn a ye kuma kɛ dɔrɔn sa émission min fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la den mana kɛ débat min fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la mɔgɔ den mana kɛ cogo o cogo han jogo bɛ jogo la han n'i ko k'i t'a kalama i den wolo i ye nkalon tigɛ o ye tiɲɛ Titi mɔgɔ woloba muso kɔni muso bɛ dɔ kalama i b'i den jogo la i b'i ɲɛ tugu a kan de sinon i b'a dɔn karisa bɛ sɔn nin ma a tɛ sɔn nin ma kuma bɛ n'a fɔra i den na ala kama hali n'i kɛra fɛn ye a dɔn k'a fɔ ko réellement c'est vrai nin y'a jogo ye o ye tiɲɛ hali ni mɔgɔ den zo ye ba de b'a kɔ dogo sinon i b'a dɔn k'a fɔ i den zo ye donc Siriki jogo in filɛ nin ye ni Siriki ko mɔgɔ fɛn o fɛn ko Siriki parents t'a kalama u ye nkalon tigɛ o tɛ se ka kɛ a den tɛ se ka san 7 kɛ ko denni ka nin bɔgɔliba kɛ ko parents t'a kalama ça c'est faux non mais ça an ka kɛ sa a b'a kalama mais e bɛ ka avortement mun fɔ tantôt y'a fɔ ko Siriki ba b'a kalama fɛn dɔ don bɔlɔnfɔ kuma ninnu parce que sisan a bɛ bɔlɔnfɔ kuma de lamɛn o a ta k'i ma ko y'i ɲɛna kana ala kalisa o sa tantôt donc an fɛn fɛn sigilen filɛ nin ye yan nɔ hali diɲɛ yɛrɛ ye bɔlɔnfɔ ko i ye ko la diɲɛ kɔnɔ a ka ye min mɛn hali Ayuba ko bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔlɔnfɔ kuma de sini Siriki ou soit sini mama Sita ma sigi kuma bɛ ka fɔ a bɛɛ mais faut an bɛ ka continuer ni o de c'est quelque chose qui est la réalité fɛn dɔ de kɔni an bɛ de kɔni ko in na il y a une vérité dedans ko in mana kɛ cogo o cogo il y a une vérité a kɔni a mana kɛ cogo o cogo tiɲɛ dɔ ni kuma in kɔnɔna na ne bɛ ka bɔ ka démentir a bɛɛ ye Siriki faniw de sinon Siriki ani a cousine sinon Siriki i ye Siriki Ahmed bɔlen ka kuma k'a fɔ ko nkalon don i ye Siriki bɔlen ka fɔ ko nkalon de don i ye Siriki famille jumɛn de bɔlen ka fɔ ko nkalon de don c'est qu'il se trouve une vérité dedans exactement il y a une vérité qui se trouve dans cette histoire que ça soit vrai ou faux là vérité de kɔni b'a la mɔgɔ nkalon ye tiɲɛ mais a bɛna fɔ frère na sœur fɔlɔ la k'a fɔ de ko nkalon don mais kɔfɛ u nana ye u tilala ka justifier ayi o tɛ se ka ni mɔgɔ bɛ n'i bɛ tiɲɛ kan hali ni muru dara i kan na i bɛ to i ka se nkalon ma awɔ mais il y a des gens Talibi yɛrɛ y'a fɔ k'u tɛ se k'a fɔ k'u tɛ denni dɔn parce que denni ye café servi olu la denni ka photo dɔw bɛ yen ani Siriki dɔgɔninw n'a terikɛw bɛ photo ni fɛnw na olu tɛ se k'a fɔ k'u tɛ Siriki dɔn regarde i b'a dɔn a nkalon ye tiɲɛ mais n'i ye mɔgɔ fɛn fɛn ko fɛn fɛn kuma bɛɛ bɛ ka kuma fɛn fɛn c'est tout une vérité dedans ni kuma ye fɛn de o de don en fait tiɲɛ dɔ bɛ nin ko in na wa tiɲɛ fana a bɛ na dɔn ni fɛn don Siriki ka jugement don i bɛ taa o yɔrɔ la tu auras plus d'informations a banna mɔgɔ min bɛ ka bɔ ka kuma ce sont pas des gens qui sont bêtes o ils réfléchissent avant de ko in sera yɔrɔ min na parce que le problème c'est devenu un effet d'état quoi a sera yɔrɔ min na donc ni ko tɛ se ka se nkalon kan quoi non a tɛ se ka se degré ka nkalon la sa a tɛ se ka kɛ Ayuba n'a ye ja recherche ka kan mais vérité dɔ bɛ na maa si tɛ ye nkalon tigɛ o maa si tɛ ye tiɲɛ fɔ o Siriki nkalon Siriki ye star de ye se b'a ye n'o sɔrɔ nkalon de don k'a ka preuve na ni preuve ye min b'a yira ko maa si tɛ ye nkalon en fait hali n'a sɔrɔ la mais maa si tɛ nin bɛ ka na ni preuve ye ka yira ko tiɲɛ de don hali n'a sɔrɔ la sa sinon mɔgɔ tɛ se ka déférer ten kan o ne kɔni i ka kuma la ne Jɛnɛba écoutez s'il vous plaît a ka kuma la ne b'a ka kuma sɔn ji la tiɲɛ ko in ye tiɲɛ ye sa ko in ye tiɲɛ an bɛɛ bɛ se ka ɲɛ tugu a kan ni sɔnɔ ko in ye tiɲɛ a kɔni bugɔla a bugɔla yɛrɛ mais bugɔli in photo ni a vidéo bɛ cogo min na si c'est ko o de kɛra an kɔni t'o de tiɲɛ o dɔn mais a kɔni bugɔla mais si c'est réellement ça Siriki mérite une punition ou pas
Oui, il mérite une punition. Moi, j'ai dit ça. J'ai dit ça. C'est quoi on demande? Oui, il mérite une punition kɔni kan ka k'a la. Non mais ça, non. Ni violence ko fɔ tɔgɔ i bɛ pini o tɔgɔ. O ye tiɲɛ kɔni. Ani Sidiki tɛ hali ni tun ye mɔgɔ de la tun bɛ puni. Ni maman c'est ta personne ordinaire. Mais il faut que Sidiki soit un exemplaire pour les autres. Débat sera kuncɛyɔrɔ la ka ban. Ok, donc Awɔ. Awɔ. La manière dont il a parlé est amère. Oh, je ne regrette rien. Ni nous est bon moment de moi chez à la commentaire. Sidiki ko kuma o kuma ninnu ma ɲɛ. Et puis c'est la voix de Sidiki hein. Olu ma ɲɛ. Montage tɛ dɛ. Il be ntoroma il te sera ni ko dabla ça. Ok. Ok, kuma ɲɛna. Aw bɛɛ ka kuma ɲɛna. Donc aw yɛrɛ mɔgɔw y'aw ka kumaw lamɛn bɛɛ tulo b'aw la sisan nin wagati in na. U y'aw bɛɛ hakilina dɔn. Bon, folikan laban min bɛ ne bolo k'o fɔ téléspectateurs ɲɛna. Mɔgɔw bɛ k'a lajɛ jamana in kɔnɔ ka taa se jamana in kɔfɛla ma. Bon, vraiment ni Sidiki ka nin affaire kɔni vraiment a kɛra a ma ɲa mais folikan laban min bɛ ne bolo yɛrɛ yanni n ka mɔgɔw fɔ ne bɛ delili de kɛ toujours. Ko mana na kɛ ko a ma ɲi delili bɛ se ka ko caman bɔ. U k'a lajɛ ka ko ɲɛɲini ni hakili ye. U k'a lajɛ yɛrɛ ka ko ɲɛɲini ni hakili ye. Jugement ka se ka kɛ joona ka ko in punition ka k'a la a ka kɛ dans l'amiable quoi. Voilà o kɔni bɛ ne bolo. Merci. Ne ba yɛrɛ. Ok, donc merci. Ne bɛ an filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. Fɛn fɛn tun bɛ ka nin émission suit. Donc ne kɔni ka kuma laban ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye muso de ye. Ni nin ko in kɛra muso fɛn fɛn mɔgɔ fɛn fɛn mana nin fɛn in de a bɛ digi la. Mais an bɛ yafa de deli maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ. Ka yafa deli maliyɛn muso bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Mama Sita. A ka nin ko in lajɛ ni hakilima ye. A tanti an b'a deli a ka yafa Ala n'a kira kama Sidiki. Tiɲɛna Sidiki nin min kɛ a ma ɲa. A ma ɲa dɛ mais a mana kɛ cogo cogo Mali ko de don. Sidiki ye maliyɛn ye. Donc ni Mali tɔgɔ tiɲɛ Sidiki tɔgɔ tiɲɛna bi Mali bɛɛ de tɔgɔ tiɲɛna. Donc an ka ko in lajɛ ni ye ji ɲɛmajɔlen ye. An b'u deli halisa an b'u deli tuguni u ka yafa. Ni justice ka kɛ joona tiɲɛna Sidiki bɛ kan ka puni parce que a bɛ kɛ exemple ye fana ka yira cɛ tɔw la ni foyi ma bɔ nin na ni fana bɛna courage don mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko a ja I bɛ se ka muso bugɔ cogo man ni ja Mali la foyi tɛ bɔ a la sinon jamana tɔw la an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲangi bɛ ta mɔgɔw kama mais ka yira maliyɛnw fana na ko Mali la sisan dura bɛ musow bolo n'i ye muso bugɔ k'a bana ka se degré dɔ ma I bɛ se ka ɲangi I bɛ se ka don kaso la ka san caman d'i ma min bɛ se k'i ka carrière yɛrɛ tiɲɛ donc n'a bɛ muso min na m'a fɔ ko musow fana ka u ka musow fana jama ka kɛ cɛw kan an m'o fɔ mais cɛw fana ka dɔn k'a fɔ ko muso ye muso de ye I bɔra cɛ mana kɛ cogo cogo I bɔra muso dɔ de la balimamusow b'i bolo donc I kana nin kɛ hali ni star ko tɛ dans la vie sociale dans l'état civil an ka lajɛ an ka balimamuso an k'u faamu furu kɔnɔ muso ye nɛgɛfɛn de ye n'i ye muso mana nɛgɛ fɛn fɛn na I b'a sɔrɔ quoi adamaden filɛ ani mɔgɔ ka bagan n'i y'a nɛgɛ I b'a sɔrɔ donc muso ye nɛgɛfɛn de ye muso Ala yɛrɛ ye hakili min don cɛ la o m'o don muso la donc ne b'a ɲini balimakɛw fɛ a y'a kɛ hali sisan a ye forofunin a ka musow nɛgɛ quoi bugɔli nin tɛ solution ye quoi ka muso bugɔ k'a bana mɔgɔ min bɛ ka jeli bɔn I ye cɛ I t'o sara sɔrɔ dɛ donc ne b'a deli maliyɛn farafinna cɛw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la a ka lajɛ ka dɔ bɔ muso bugɔ la an ye Sidiki de ta ye dɛ sinon ni ɲɔgɔnna baden de bɛ Mali la yan donc an k'a lajɛ yɛrɛ de an ka dɔ bɔ a la o kun ye ne ka folikan laban ye. U tulo b'i la ayiwa e dun ayiwa folikan laban jumɛn b'e bolo. Ok n bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na n b'u bɛɛ lajɛlen fo surtout u hakili to Mali kunnafoni na olu de bɛ ka information ni fɛn di an bɛ ka débat min kɛ tantɔ ni débat ye walasa an ka se ka mɔgɔ nisɔndiya cogo min na n'an donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma parce que diɲɛ waati kunkurunin ne bɛ mun fɔ Mama Sita a n'a tanti ɲɛnɛ parce que diɲɛ togo togo mɔgɔ an kuntigi kisi nɛɛma b'a ye n'a delila a bɛ sɔn ni miiri an bɔnnaw la an bɔra maa na n'olu delila olu bɛ sɔn an b'a ɲini a tanti fɛ a tanti ka lajɛ a ka lajɛ ka plainte retire cogo min na walasa an ka se ka an ka artiste y'an ɲɛna cogo min na ka tila ka fɔ anw cɛw ɲɛna
an bi cɛ ɲɔgɔn na parce que bi bina an tɛ ka se ka muso nɛgɛnɛgɛ parce que n'i ye muso aw yɛrɛ ka dɔ fɔ yɛrɛ ɲɛna de ale kanu na n'i ye muso nɛgɛnɛgɛ kanu na awɔ Allah la i na den barikama sɔrɔ o la ta bɛ fɔ ko kanu den ni nana du kɔnɔ a bɛ du tigiya minɛ ka sɔrɔ du den dɔ la o ye jumɛn ye o ye kanu sira de fɛ parce que kanu den ma nɔgɔ o kuma na an y'an ka lajɛ an ka muso nɛgɛnɛgɛ parce que bi n'i taara jamana tɔ la i bɛ taa sɔrɔ olu kɛlen don ni violence sugu bɛ n'i y'o ta dɔrɔn kɔ muso dɔ sɛgɛrɛ dɔrɔn i bɛ ɲani mais n'an fɛ yan nɔ tiɲɛna a tɛ an fɛ yan nɔ an ka lajɛ an ka muso nɛgɛnɛgɛ walasa an ka se muso ka se ka den barikama sɔrɔ cogo min na o tun bɛ ne bolo k'a fɔ an lajɛbaga ɲɛna. tɔgɔma e yɛrɛ ka kumakan la ne tɛ se ka kuma nin ko kan parce que comme n y'a f'i ye cogo min na ne ye n bila dennin place la ni nin kɛra ne la hali n'a sɔrɔ la ni bɛɛ kumara o si tɛ ne ɲɛsira la mais mɔgɔ min y'a kɛ ne la n'a tigi ye yafa deli ne fɛ ne bɛ yafa a ma mais ni a tigi nana nin kuma sugu fɔ ne ma ne tɛ se ka yafa dɛ ne b'o fɔ du coup ne bɛ a ka puni quoi en fait a ka puni donc déjà ye célébrité ka ban n'a punira personne ordinaire minnu b'a kɛ dogo la olu bɛɛ fana b'a dabila parce que muso ninnu u bɛɛ b'u ka droit dɔn ka ban o dɔrɔn de ye ne ka kuma ye. ok kuma ɲɛna ok an b'aw fɔ ɲɛna minnu bɛ k'an lajɛ aw ni ce aw ni baraji aw ka lajɛliko ɲuman na Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan an b'a fɔ ye toujours aw ka to ka j'aime ni commentaire kɛ Mali kunnafoni ka émission ka an'u ka débat an'u ka u bɛ recherche fɛn bɛɛ kɛ k'a fɔ ɲɛnabɔ aw de kama yan nɔ ka kunnafoniyaw ɲini k'a di aw ma donc an b'a fɔ ɲɛna aw ni ce aw ni baraji aw ka lajɛliko ɲuman na a k'an bɛn wagati wɛrɛ.